DC Boys Entertainment. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Kamara. On comptait et on comptera sur vous. Salam alaikum. Bien juin kalo tile wolonwula san 2000 ani san 20 ani kelen. O bɛ bɛn mouvement républicain parti an ka fagaɲini jɛkulu n'o ɲɛmɔgɔ ye ne ye Ania Ibrahim Kamara. An ka lancement san 2 anniversaire. O hukumu kɔnɔna la n bɛ MR militants fo, ka MR cadres fo, ka maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen fo, ka Mali faamaw fo, ka ɲini masa Ala fɛ a ka Mali kumabɔ, a ka Mali kunkɔrɔta, a ka Mali bɔ a juguw bolo. Fɛn o fɛn bɛ fɛ ka Mali ye tɔrɔkɔ la, Ala ka an kun sa n'u kun ye. Bi fɛnɛ président Assimi Goïta kan k'i kali Cour suprême na. An b'a ɲini Ala fɛ a ka kɛ faama ɲuman ye, a k'a bolo di jɛɲɔgɔn ɲumanw ma yalasa u ka se ka Mali kumabɔ, camancɛ fanga in ka se ka laban bɛn ani sabati ani hɛrɛ ani kunkɔrɔtan kɔnɔna la. A ka laban ni président sigi ye, président min bɛ sigi kalafili kɔnɔ, kalafili min jɛlen don. O de kama bɛɛ lajɛlen wele an ka militants, an ka sympathisants, an ka bɛ plateforme min na ni parti wɛrɛw faralen don an kan n'o ye mouvement faso danbe ye. Bɛɛ lajɛlen wele a ka fara an kan, an ka marche pacifique belebeleba kɛ ni kalo tile 22 boulevard de l'Indépendance sanfɛ, k'a yira maliyɛnw na, k'a yira duniya na ko mouvement républicain n'a a ka limanayaw an bɛ Mali kɔnɔ, an cɛsirilen don Mali ko la, wa kalafili nata an ka cɛdenw n'an ka musokisɛw bɛ bɔ kalafili nata bɛɛ lajɛlen na, k'a yira k'a fɔ anw tɛ sɛgɛn Mali ko kɛlɛ la, anw tɛ sɛgɛn Mali dɛmɛni na yalasa Mali bɛ bɔ nɔgɔ la. Anw ka cɛsiri n'anw ka kali ka siɲɛ o b'o de kan. Maliyɛnw, Mali bɛ yɔrɔ min na bi, a ma se ne k'o fɔ aw ɲɛna, an bɛɛ ɲɛ b'a la. Min tɛ baara la o de ka ca, minnu fana bɛ baara la k'a fɔ o baara in fana u bɛ sɔrɔ min sɔrɔ, a sɔrɔ ka dɔgɔ, o fana ka ca. Minnu yɛrɛ fana tɛ fɛ hali ka sigi Mali kɔnɔ barisa u jigi warulen don, olu fana ka ca. Nka ne bɛ fɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn, ne kalikan ani n ka politiki jɛkulu jama an kalikan, o ye Mali ka siniɲɛsigi bɛ labɛn cogo min na. Maa si tɛ se k'an bɔ o sira kan. A diyara maa ye, a ma diya maa ye. MR militants n'a sympathisants, anw bɛ fɛn bɛɛ de kɛ an seko n'an damayira walasa Mali bɛ kunkɔrɔta,
wa mali be kumoro ta fene nana na kila sonama o siga ga bola de o jabe minu na no le politique la depuis san chama depuis o chama ere mabange ube politique la fobi machitse ki jigi da oluka chienka ke e sigre do na ka fo kolu rebe na mali de mali ka bonno wala o te chie mo kuro politique mo kuro de se ka mali bonno wala minu tige jelendo minu dusukolo jelendo minu akli sigilendo minu ya yira ka fo u yere ka tabolo ba yira ka fo alala nunu sera ka miku yere anu ka limanao nu u sigira mali fangala do na o se ko ke mali endo yi mali te sera jogalon ko élection kera mali kono ka président sigi ashima ke jere yaka ambela jere mbodo ambe de gumbi kono bi oyode odi an blani te kono ambe président sigi ni peuple bora kala filla di jamako abe mi fe aywa mugoro be wuli ko to fali ka nambara ke mugo mun kado luye mute na seka mali bo no bala de o bol de sigi mali kuna e na frako sisa an bebe ni de bayin kono sa kanga bo de kono o mugo kelo be wuli tukuni ku labe fa ni jekulu kuro kono kolo de na ni mali kurai e mali kura bisa kana ni magoro ya o ti galu kuma ya ne aina Ibrahim Kamara ye MR ka candidat président sigi ni karafili benali gade MR dronga candidat ni malien bela jele fon ba ni mali ka nyemogo koro soro mi dusukolo jele mi be se mi ka tabolo kai minu akina kai minu be mali fe mogo bo nyini ne yika candidat otuamba nyini ofe au kau gere anga siège la no be to mi korobu numéro mi sebene flenye aku numéro wele u ka yoro fo nyina ko taw gere anga militant be akato inscrit minu ye anga militant numa inscrit folo ou bien minu me faka do MR rabato inscrit now inscrit au inscrit lembe anga base de données kono des militants autrement en fene bo bla condition kono condition minu bato au be se ka kalafli abu se ko ke akli sigia kono ben kono sabati kono ame malika kono wolo di yinna ame malika ko ngorta ni ni bogo bi ko ito fe iban so yinye alaka mali kono wolo alaka baraka do galila on che akala minna wassalam